u ye tɔn caman tɔgɔ sɛbɛn minnu yɛrɛ m'u yɛrɛ baara in kɔnɔ tɔn baden bɛ yen non tɔn caman bɛ yen olu m'u yɛrɛ baara in kɔnɔ filanan ye mun ye u yɛrɛ bɛ tɔn min kunna olu caman y'u sen bɔ a la parce que i b'a dɔn maliyɛn bɛ yɔrɔ min na ko bi an kun mago bɛ nin révolution de la quoi n'a ma ɲɛ Asimi ninnu ye an bɔ faransi ni fɛnw bolo an u ye déclaration min kɛ fɛn min ye u ko an bɛ ville juridique kɔnɔ o ville juridique n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ nkalontigiya ni article 2 ye fɔlɔ o ye charte ka article 22 ye n'o b'a fɔ ko élection bɛ kun cɛ ni kalafili de ye filanan o ye constitution kura min bɛ sen na o article 190 o b'a fɔ ko ni les autorités de la transition n'a institution min ma ban o kalafili bɛ se k'o kun cɛ c'est vrai hali n'i ye président sigi kɛ o kɔrɔ ko CNT bɛ continuer élection de b'a bɛɛ kun cɛ n'a y'a sɔrɔ o kuma o constitution o kuma min fɔ jɔn de ye constitution in sɛbɛn jɔn de ye constitution in sɛbɛn la commission de finalisation de cette constitution là ko Amadu Goita tun b'a la Amadu Goita min ye déclaration kɛ bamanankan na ko Amadu Goita de ye constitution in sɛbɛn i bɛna dɔn de la ko ninnu mago tɛ maliyɛnw na i bɛna dɔn de la ninnu ma maliyɛnw ka degun filɛ foyi ye ni tɔnɔmada tɛ ne yɛrɛ tun bolo ko ninnu bɛna fara ɲɔgɔn kan yafa de dili walahi ne bolo bɛna yafa de dili an filɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn la a bɛɛ ye ninnu ka kɔlɔlɔ de ye insécurité min bɛ sen na bi olu ka fɛn créer don k'i ban ka armée équipée ka taa contrat kɛ ni Barkhane ye ka taa contrat kɛ ni MINUSMA ye ninnu bɛ pressé bi ko Asimi ka taa mais o ma deli ka pressé MINUSMA kɔrɔ dɛ o MINUSMA ye san kelen kelen san o san MINUSMA ka mandat tun bɛ renouvelé fo san 13 o ma deli k'a fɔ MINUSMA ma fana ko fin ko stop Barkhane tun ye san 5 o ma deli ka pressé Barkhane kɔrɔ bien qu'il y a pas eu de résultats mais a y'a lajɛ an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ jɔn de y'a sɛbɛn jɔn de ye tubabuw wele ka na ka aviation d'u ma ka kanw d'u ma ka tila k'u bila u ka évoluer ka jamana tila bi u b'a la ko élection mun na parce que u ye dangana sɔrɔ ko Yadi sara ah non ka Yadi to senna ninnu sɔn ka élection kuma fɔ u bɛ siran Yadi ɲɛ ka tɛmɛ Asimi kan i dirait ka ninnu pressé ko a Kidali mɛnna ten dɛ Kidali tun bɛ terroriste bolo Kidali mɛnna ten dɛ olu de ye autorité intérimaire kɛ ka jamana tila ka dɛsɛ ka élection kɛ fan dɔ la parce que u ma maliyɛn jate foyi ye n'o tɛ n'a sɔrɔ maliyɛn bonya bɛ ninnu kɔrɔ k'u bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka se ka taa kalafili jɛlen na ninnu tun man ka élection kɛ 2018 ka sɔrɔ jamana fan dɔ mɛ non mais an bɛɛ si b'a la on a tous cautionné avec eux ni bolo bi ni y'an ka transition suivi fugariya tɛ koyi ni mɔgɔ min ka wusa ni i bɛ tugu a kɔ juguya tɛ jamana jɔ ye quoi ninnu t'an anw ni foyi cɛ mais u nana ni hakilina min ye an kun bolo ko fɛn min kun tɛ se ka kɛ san joli anw minɛlen don hakili ma k'a fɔ ko tɛ se ka foyi kɛ ni tubabu tɛ nin politicien ninnu de y'a don an kun na k'an tɛ se ka marifa san k'an tɛ se ka muru san k'an tɛ se ka foyi san donc an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi an bɛ ka ninnu ka kɔlɔlɔ de dilan Musa an ka délégation bɔra Irishila ka na u nana Kunasini délégation bolo falen de nana ministre Sanu ministre des finances a ye min jɔ Mali ye Irishila Ala k'a sara ye il a négocié tous les contrats Mali kun yɔrɔ ye min bɛɛ la 35% de Sanu est allé au-delà à 49% contrat fɛn fɛn signé na a bɛɛ kɛra 49%. On a repris la cartographie minière et la cartographie énergétique. Ça veut quoi mine ni énergie Irishu ko a segin a bɛɛ kan a bɛɛ anw bɛ taa don min na centrale bɛ sigi courant ko sira fɛ Irishu y'a ye k'a fɔ usine dɔw b'u bolo n'u b'a sigi a yɛrɛ bɛ bɛn Mali bɛɛ ka consommation ma Mali yɛrɛ bɛɛ 500 mégas n'i ko bi k'i bɛ jamana industrialiser ne tun t'a dɔn Mali yɛrɛ kuma se courant tigɛ ye Maliyɛn mago bɛ ampoule mɛnɛ dɔrɔn de la ni minɛ ko jugu ni mara ko juguya tɛ courant man ka tigɛ Mali yɛrɛ la Mali yɛrɛ ka laɲini bɛɛ 500 mégawatts Mali ka consommation bɛɛ tɛ tɛmɛ o kan n'a y'a sɔrɔ usine bɛ Mali la ka caya ko Mali ka bɛ industrialiser ɲɛma Mali ka consommation kan ka tɛmɛ o kan les Russes u bɛ fɛ ka hakilina mun ta ka na Mali yɛrɛ la u bɛ ka na ni usine mun ye tellement que ça demande de l'électricité olu yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ centrale nucléaire kɛ anw ka laɲini tɛ Russes de y'a ɲini France ni ka se dossier bloqué ko centrale nucléaire tɛ se ka sigi anw fɛ yen qu'est-ce que Poutine a fait l'autre jour Poutine ye document kɛ ka rapport kɛ ka taa n'a ye Maliyɛnw kun taara o de signer k'a bila ka taa a taara n'a ye min an b'a fɔ o ma ko AEA
agence internationale de l'énergie atomique olu y'a yira k'a fɔ ko Mali tɛ se ka énergie nucléaire kɛ k'a tɛ se Amérique y'a bloqué France y'a bloqué a y'o fɔ nin politicien ninnu ye n'i y'a mɛn bi k'i bɛ industrie caman na ka baara kelen ka di denmisɛnninw ma o y'a ye n'a y'a sɔrɔ usine n'a y'a sɔrɔ courant de b'i fɛ yen Mali courant min bɛ Mali la a bɛ bɛn Mali ampoule de ma Poutine de rapport kɛ kunna sini ka mɔgɔ dagan ka taa n'a ye AEA la agence internationale de l'énergie atomique la k'ale de b'i porter garant Mali nucléaire la a b'a jɔ a fɛrɛ la a b'i jɔ a garantie kɔrɔ a b'i jɔ a fɛn bɛɛ kɔrɔ Moussa usine de montage olu bɛna dayɛlɛ Moussa u bɛna ni fɛrɛ dɔ ye an ma deli ka mun ɲɔgɔn ko Mali ye tilema jamana de ye ko Mali man k'a fɔ bi k'a bɛ taa frigo san Mali kan ka kɛ frigo dilan dugu de tilema jamana Jaja yi réussi se frigo dilan na ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye Moussa ni usine de montage de bɛ ka na le fɛn wɛrɛw bɛ ka na le m'o to dogo la Moussa marifa ani marifa dilayɔrɔ o usine bɛ ka na le marifa bali dilayɔrɔ o ko fɛnɛ latigɛra ka ban o terrain fɛnɛ dira Moussa n'i ye ni miiri ma jama min y'i dɛmɛ san 60 an ni Faransi bɛ jɛ la Faransi yɛrɛ avion kelen t'anw fɛ n'i ye Faransi minɛ min y'anw fɛ fo n'a ka Renault ni Peugeot ye nin politicien ninnu ma miiri ka lajɛ k'a dɔn k'u ye erreur kɛ u ka yafa deli ne kun bolo ko ninnu minnu sɔsɔli ka yafa deli maliyɛnw fɛ mais ne m'a dɔn k'u bɛ se ka courage sɔrɔ ka bɔ des anciens ministres des anciens députés des gens qui ont mal conduit le pays des gens qui ont mal conseillé IBK, des gens qui n'ont jamais mou dans la dongole derrière la voix de Joël Malichidi. Ou y'a bête à IBK dans la famille. Au lieu de ou den de la M5 financier. Mouachambe nous là. Et y'a Mouachambe Jolé, Fena, Dorotere, au lieu de partir représenter. Parce que l'on gagne à boire de Jordan. Donc nous, il y a une pression si on va soutenir, ou avec justice, nous tranchons de là-haut. Ni Emile qui va répondre devant la loi. Transition de Gola. Parti politique une chama de Gola là. Il n'y a pas où on a des CD, des frères, voilà dossier là ça, où on a la cosa de là-bas où il minke. Donc, on doit se faire jamana féliciter na. Bi jamana bi ka courant ko irréglé de façon définitive. Courant ka ke sugo, courant ka ke malon mbulu kushmari, akara ke blé. Amo la kuma mina. Il sou ni expert nana, ou be kana le, ore de bugulini fait non, we mo bla ka sanangoroba, ou bien instance. Ah, ou bien sanangoroba. Il va faire nana ça. Ou andri du me ko Nova Wink. Nova Wink mo nana ou flé sanangoroba. 200 mégas énergie solaire là, ou bien on avec une batterie lithium de 20 mégas. Et 200 ampères, oui, 200 mégas. 200 mégas. Batterie lithium, oui, 20 mégas. Vous avez une installation d'amener. Le monde qui vient tout de suite pour diriger, pour trouver une solution d'urgence à l'électricité, il est sous des tandis que France, il est alors, pour une politicienne, vous pouvez faire si minga barala, vous pouvez faire si minga intérêt défend quand il y a pas mon bolo France bolo. Quand il joue mon black na, interprète au Nova Wink. Sanangoroba tout près. Mon Sanangoroba parce que ni au Kubi, il va être géant pour ma cola, qui va transporter les lignes, faut qu'on fasse un job. Donc on va essayer de courant rapidement, quand il va me faire ma consommation centrale mouillée, au lieu de courant de la darore. Donc on va faire un partenaire. Vous voyez qu'il y a un France, il y a un terrorisme financier en fait. Donc, nous avons des politiciens nous quand nous avons des nous, subvention pour les politiciens, 0,021% de notre budget national là, car partout nous avons pour que la démocratie explique moi. Ou ma Mali fait fou de. Ou ma politique barre fou de. Subvention nous met partout. Subvention nous met partout. Donc, nous avons une déclaration. Aya Foukou Amadou Gotaïninga. S'il y a une vide juridique, oui ou non, ou Amadou Gotaïninga, parce que Amadou Gotaï de constitution, c'est bien. Au diato, ni assigné fin kanga pour. Domina assigné Amadou Gotaï de cadeau. N'est-ce pas que non, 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 mon côté. Assigné fin korobal. N'est-ce pas mon BBC. Mais bien là, dans la voiture, ça, les meilleures lectures qu'elle est. Elle a des constitutions, c'est bien. La commission de finalisation de la constitution de la 4e République, Amadou Goïta comme la commission. C'est quand même un faux vide juridique. Alors qu'il va à Kalamadri, dans le Kumara.
u b'a fɔ ko jamana k'a daminɛ présidence ka taa CNT ka na jamana ka sanfɛ institution fɛn bɛ transition kɔnɔ k'a bɛ falen ni kalafili mais tellement que Assimi bɛ élection bonya Assimi ko ka président kalafili ko k'o fɔlɔ kɛ ko ka baara kɛ n'o ye nin ye Assimi yɛrɛ ka hakilina ye Musa nɛgɛ min bɛ Mali la Irisiw y'a ye k'a fɔ mobili montage kɛyɔrɔw bɛ na n'o ye ça va amener un mobile blindé ou blanc à blanc à quel type de ma Musa blindé peut évoluer dans le centre du pays un mobile peut évoluer dans le nord du pays au nord du pays Musa mobile type kilomètre ma centre là est sur les terroristes qui est de Borombo de Tchela Boroni Norono il y a des bouts il veut de l'école là de là Musa mobile dobe ou look là qu'un mobile de mon nez à dorom mais pine qu'à boum Musa ni be barak nord là il y a un mobile de là mobile mi na aller qu'à pine il veut dorer qu'à nɛgɛ yɛrɛ épaisseur bonya Irisiw kumara dɛ ko ko Mali n'Ala sɔnna ma an ni Faransi b'an kɔ don ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn ye diɲɛlatigɛ la donc ninnu tɛ foyi kalama Mali ko la bilahi ninnu tɛ foyi dɔn Mali ko la Maliyɛn caman ye ne wele Boumabel munna t'u bila ka taa Kidali n ko Kidali ka bon ninnu ma ko munna i tɛ Ibrahim Talla dege n ko n'o na ka na Mali yɛrɛ tɛ dege Burukina tɛ kelen ye Burukina biw olu ka politiciens ma san 30 san 40 kɛ fanga la Mali de la bɛ tu bɛ hadamaden cɛkɔrɔba san 70 hali bi a bɛ politique la Burukina politiciens ye jeunes ye n'i y'olu bila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ jamana kun ka bɔ yen i bɛ ninnu bila ka taa u bɛ taa marifa feere terroriste ma aw bolo k'u ta fɛn dɔ u bɛ kɛlɛ tɔ cɛ an bolo ninnu bɛ taa min Musa Ala taw a bi kunna olu tɛ dɛ mɔgɔ ma bɛ yen bi k'i bɛ ka jamana in janfa i bɛ jamana in kɔ Musa na Ala ye fɛn se Mali ma ko sɔrɔsiw ka ko Mali yɔrɔ kelen tilala Maliyɛnw Mali armée la k'a sababuya kɛ ko mankan wulila Bamakɔ Musa ni Ala y'a kɛ n'an ye yɔrɔ la sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli jamanadenw tɛ yafa ninnu ma aw kana se ka yɔrɔ minɛ ka di jamana ma yɔrɔ ka bi aw bolo aw ko ko élection ne ko ils ont quelle raison k'a fɔ k'u bɛ taa élection na élection min bɛ ka reporter a bɛ ka reporter olu yɛrɛ de kama i bɛ ɲɛ ko cogo di n b'a ɲɛf'i ɲɛna Musa ninnu de ye autorité intermédiaire installé ka installation ka élection kɛ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to rebelle bolo o rebelle ninnu il s'avère que olu de ni terroristes bɛ jɛ la Alkabasi Intala Mohamed Ag Bibi Achafiyu Mohamed ni dɔ in Alkabasi olu de kun ni ne bɛ nin bɛɛ kɛ so fɛ olu terroristes bɛ jɛ La cour d'appel de Bamako vient de lancer un mandat international contre ces gens-là. On y a des collaborer. Bon, on est jamana kalfalen to olu la. Ni politiciens nous les élections la yɔrɔ dɔ to Alkabasi bolo a bɛ mɔgɔ nommé ka taa yen. Dɔrɔguw bɛ tɛmɛ fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ. U m'an dogo jamanadenw bɛ tɔɔrɔ la. Ji tɛ yen, courant tɛ yen, aminan fɛn bɛ yen. Bi transition bɔra k'o de kɛlɛ kɛ. Ko mun na ko transition ko aéroport léger n b'a kun f'i ye. Transition aéroport léger n'a kun ko n b'a reporter uniquement pour récupérer Kidal bilaw kuma ça c'est pas vraiment où que terroristes bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka taa jigin Kidal mais ça fait partie de la stratégie de l'armée k'a fɔ ko ka reporter fitini le temps que a ka Kidal bunte k'a minɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye sunkalo ka kɛ ka sɔrɔ yali tɛ yen Kidal nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ka sunkalo ka sɔrɔ Alkabasi Intala tɛ yen Ala ye masa ye dɛ il y a des san 30 kɛ a b'a la ka Kidali tigiya ta mais bi a tɛ yen Gamu de bɛ yen a bɛ ka Gamu kun tɔɔrɔ Ala de ye bonya segin Gamu ma n'i kɛra i ka jamana fɛ Ala b'a laban i ta la jɔn man jugu fo laban ko k'o yɛrɛ ni politiciens ninnu na k'u b'a da Ala ko la ni kun y'a fɔ ko fanga bɛ yali la Faransi b'a kɔfɛ Algérie b'a kɔfɛ ko don dɔ bɛ na ko Gamu bɛna Kidali tigiya ta ka tɛmɛ yali kan i kun b'a fɔ ko nkalon don o de y'a to transition foli tɛ se ka ban Maliyɛnw bolo ka s'a dan na. Mais bi e ka bi kunna ko nin bɛna k'a sunkalo fɔlɔ ye ka yari to Ala bolo mais depuis u y'a dɔn ko yari sara olu ka wuli n'o tɛ ka yari to yen ninnu tɛ sɔn k'u ta élection campagne kɛ u tɛ sɔn o de y'a to an b'a ɲini Assimi fɛ Gamu ko a ma ko Kidali kaso banna awɔ kaso banna ko n tora giriw de u ye giri ninnu installé donc giriw banna seliliw labɛnnen don an b'a ɲini a fɛ a ka partiw ci don n'a nataw la parti minnu n'u ye marifa san
k'a di a ye denmisɛnninw ma a ye denmisɛnninw photo yera téléphone kɔnɔna fuyera dalow bɔra u ye fɛn min di a dɔ la enquête bɛ senna n tɛ taa yɔrɔ jan Musa n tɛ taa yɔrɔ jan mais dalow yera minnu kunna bɛnnen don ka 91 reprend ka maliyɛnw jeli bɔn minnu kunna bɛnnen don ka maliyɛnw lakasi tugun ala ye tiɲɛ bange. Donc aujourd'hui, nous demandons la dissolution de leur parti politique et la renvoyer maintenant au Qatar, Yorola, Yoromi, nous sommes armés Nafadon. Nous nous donnons Dongo de Taoudini. Au Taoudini, et Kidal Kasso établi là, parce que Kasso Kunde Kidal. Maroni Bokala Kasso Kunde Kidal. Ni qu'on fait en famille intérêt de Kumbi, mais qui mara. À quel ministre de l'État, dans le ministre de l'Homme et ministre, Kasso Kunde Kidal. Aya faut au Taoudini fait d'ailleurs. Donc bi n'i y'a mɛn i bɛ armée nafa dɔn ani Buruna tɛ kelen dɛ Buruna dɔw ta olu bɛ taa olu ta ye fɛn wɛrɛ ye anw ta n'i y'u bila yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ minnu taara contrat signé k'a di français ma ka tila k'a sɛbɛn a kɔnɔ ko en cas de bavure le soldat français n'est pas possible français y'a programmé ka denba lajɛ bunti ka bɔn fili kɔɲɔmuw cɛla ka adamadenw da k'u ni tigɛ français y'a kɛ yan ka tila ka Mali obligé ka rapport sɛbɛn a nɔfɛ. Ala ye tiɲɛ bange Faransi y'i t'o la Maliyɛn sɔrɔsi mɔgɔ 17 Faransi y'a bunte k'a faga u bɛ terroriste bolo ko terroriste ninnu k'ale b'olu rechercher ko des terroristes qui sont très méchants ko c'est des très dangereux k'a bɛɛ bunte k'a fara dommage collatéral a y'u ɲininka k'a enquête la donna a plainte la donna 13 militaires maliens k'a bɛɛ bombarder k'a faga. Opération Barkhane Kile, on est 27 Tchadiens qui ont bien fait. Ils disent que les gens qui ont la blessure à ces même fois là au droit. Tchadiens moi voulais ça que folo mais qu'il y a au cœur opération dit. Mais à quel moment continue là? Au dehors Bibina. On a beaucoup de position de déclaration. Ne bolo bi nous nga yini Assimi fait Assimi va continuer. Batsabla yoro mu minela. C'est pour avoir le temps d'installer les préfets, les sous-préfets. Mali pour la récupérer ça en 2 régions. Mali pour qu'on récupérer nous en fait. Et Agnès Kidal, Kabola Kanataoudin Kanado, Tomotou Marakona la sans fait. J'aimerais écouter Nichila. On est bien qu'on trouve des intermédiaires comme Yorobel. Avec des cercles, Agelo Van Continue. Ber, Fama Continue. Moi, Fama Continue. Hein? Anefis, Fama Continue. N'importe mais. Mais tu vas pour récupérer, même pas 3 mois, juste le temps, nous allons installer. Service sous les bases au Katsegi, comment si les répondants n'y arrivent pas pour l'élection là, on peut pas là. Qu'est-ce que nous pouvons assez féliciter? Nous nous boira qu'il y a le canal, qu'elle est tiennée, Canada a contrat engagé par amour. Les blindés maraudeurs, c'est la fait où on va blinder. Blinder bis à nous les cinéma Wartarodo. En 2 ans, tranchant un blindé battant qu'il est naissant. Ou pas pour Brava Maya, le BRDMD, au Bawara Ani Kemeduru. Au Bambolo. BTR, Dem Banani Anindoni, BTR, au Bambolo. Avec Bouligir, avec Bouligila. Les blindés marques chinoises, nous avons VP11. Au VP11, bas ça va Aninko. Assimi a commandé Kanane. Immédiatement, blindé bis va nous donner nous masser Kanane ali sa waru bolon. Ota banene des avions de surveillance, des binane aninduru Albatros L39. Des avions de renseignement, nous communication des tétra, des marques tétra, des nani. Des avions d'attaque, nous attaqué en première ligne, des hélicoptères, à plus qu'on a hélicoptère type Nani ou les Bahangoul. Type Nani, MI8, M24P, M36. Il est fou. Donc il va douiller. Ah ben, 4 types d'hélicos. N'a vraiment hélico comme mi seulement. MI seulement, ça c'est des hélicos nous à basse altitude à des kilomètres franchissables à peu près 700-785 km à l'heure.
Autant banné. Quand on avait transformé tout ça. Avion transformé ça, c'est des avions tactiques. Minable, c'est l'opération qui est ni tu es blessé de la qu'on a fait comme l'opération en charge. L'opération des interventions chirurgicales, c'est qu'on en charge. À équiper les fenêtres. Quand on est aussi. Kaka ko boy, kaka ka appelé kuna des avions multirôles. N'a fallu pas avion multirôle ou avion humain. Avion de bouteli qui avion couché qui avec la appui fenêtre. Ayo des mouvements en France. Kaka ka appelé kuna des avions de destruction massive. Moun be aéronabal les bases, allez des zones bases les gars. Abo fo no ko Sukhoi ko les gens ko fengelen. Sukhoi ko fengelen. Femi ka gere, femi jalé. Avec autonomie, ça fait 1600 km à l'heure. Moussa Katerou, deux choses de là. Allez, les messieurs, mangan de bon, n'a pas bruit dissuasif. Abba jusqu'à à peu près 27 000 kW. N'a eu mangan boka mangan yele. Avec 100 kaba yele kede. N'a pas de climat. À cela plus provoqué. Comme un nocturne, nous conseillons mal là, follow. Ni tout sous qu'on a attaqué Samia Dunda. Alors, je vais conseiller mal là. Nous avions conseillé les Bibi na on y avion nous devons commander nocturne ke Moussa Terusu kuma an attaquer fitiri wakati ou ni sans finido Samia Dunda nous fait des années qu'on dugu attaquer kuma donc on a ni avion nous radar mun bula infrarouge mun bula ni ya lajɛ pilote sigile ou ba fo mun ma ko tableau de bord abaga fɛn dɔ bɛ fɔ ko sɔnni ye mun ye o ye ka connexion do avion ale ni commandement ni ɲɔgɔn cɛ aw fila bɛ ɲɛ écran kelen na i b'a fɔ a b'a bunti Kakla ka radar dernière génération 12 ans. O de ti eni munu ye radar mi kumbeli ka udungu. Dernière génération 12. Ala radar ka telu eliko mare. Nale kuna foli bo ale kale radar 8000 km à l'heure. Nale kuna foli eliko ma eliko est 1100 km à ka telu ma. Ale radar de communiquer migi de la. O ba fo migi de ma o migo ya gorevech. Ilshigana. Migo ya gorevech. Moussa n'a yélené jusqu'à 50 000 pieds d'altitude. Moussa n'a eu Kalikala de Dokaba. Ni a pour qui va bon Ardar n'a pas tenu. Et fait missile la missile nous a donné pour missile Scandia n'a pas nous. Ou bien missile Kingal n'a pas nous. Missile nous mettre au bruit quoi. Moussa avait yélené qui da. Sangolo folo là. Ou a donné Kabano quoi. N'a digni kaola. Il m'a mis yélené yola yin. Ah la chamandi. Et d'où mi a moi mi a armé la nyata, ka police militarisée, ka sapeur-pompier militarisé, ka police be Kidal, protection civile be Kidal, gendarmerie be Kidal, itimiri foi côté ka beblay. Ni ma diga jongo ma opposition kama tewa. Abo do sécuriser au tewa. Mais moi ni beba ko le kama so on tewa. Ni be wulu se to campagne to na so njamabu ko u kana mine. Élection ba reporter au lieu de kama. Mais le boulot, comment d'un bamakoye. Parce que au boulot, il y a des sarakaba, nos mieux ou jobake. Allez, il y a des comos de Tchénina, quoi. Amour qu'on fasse sarama, comos de Tchénina. Parce que l'autre dans les sur l'Algérie de Boulot, on a l'Algérie contacté là. Ni quand on va à l'Algérie de Boulot, on a folle du. L'Algérie de Boulot, on a folle du Mokoma. Parce qu'au bas de y a des tintou. Yoroba la Kasumaya. Ça, c'est le lieu de féliciter l'autorité de la transition. Attention, on a félicité. Nous ne pouvons pas assumer fait. Assumer, on va y faire pour notre propre sécurité. Il y a un donné. On te dit, on ne peut pas assumer fait. Oui, on ne peut pas assumer fait. Ça n'est pas grave. Pour qu'on fasse campagne manquée. Wallah, ne pouvons pas nous faire de l'assumer fait. Wallah. Moi, je devais faire un comment faire une continuation, mais nous pouvons pas assumer félicité. Vraiment, là, il y a un 2015 ans, il y a un Bina, Moko Sara, on a fait un français en Balika Beke. Nous devons faire une délégation, nous pouvons faire une délégation de France contre là. Pour la plainte du Mali contre la France. Et où m'en là. Et où il y a qu'à Foko a. Ne doit ni moi chiter Mali la minga moi dans ma salle kelena. Ou moi te Mali kono. Ni ga moi mas ni domo ni bade masa isinji sara ni sinji masa i domo ga sara. Ou moi te Mali kono be chou bastan ani chou duru. On est sur le bord de 2014, de 2013 à nos jours. Au ça, civil et militaire. D'où Bakele, ani d'où Keme Kononton, ani quoi, on est bina. L'armée a récupéré 1100 villages. L'armée a récupéré 100 kg.
suivant l'opération kɛlɛ tigɛ ani opération plan Maliko a bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ tugun n'aw kan ka bɔ ka b'aw jɔ maliyɛnw ma o kumana aw tigɛra maliyɛnw na mais fo k'u sa o tɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tugun n'o dɔ wɛrɛ tɛ o parce que wuli ka bɔ place la dɔrɔn ne y'o fɔ ninnu u b'u jɔ ADEMA ni RPM de a dɔn ta bɔ ta ADEMA ni RPM tɛ dɛ mɔgɔ dɔw de non mɔgɔ dɔw de b'u don ADEMA ni RPM kɔfɛ ADEMA tɛ se k'i ɲɛ jɔ maliyɛnw ɲɛ la k'a bɛ bɔ ko transition banna a tɛ se ADEMA tɛ se k'i ɲɛ jɔ n ko ɲɛ fini ADEMA tɛ sa siɲɛ camanw de don e tɛ parti gindo dɔn dɛ dɔ bɛ parti siège sa ani parti Kawju ma mɔgɔw gɛn ka bɔ M5 na n ko ɲɔgɔnnaw de don c'est n'u bɔra fanga la i tɛ sɔn ADEMA tɛ dɛ minnu bɛ ADEMA siège sara olu de don parce que i bɛ parti kɔnɔ aw tɔɔrɔ dɔ politique la o waribɔla ani jama tɛ kelen ye dɛ ADEMA tɛ se ka bɔ transition banna parce que ADEMA de ye premier vice président ye ni Maliki Jaw tɛ yen ADEMA de bɛ yen ADEMA yɛrɛ de ye transition ye n ko ADEMA de n'anw taara Kidali ADEMA de taara ka taa CNT ka projet porté Kidali ADEMA tɛ dɛ i ye minnu jɔlen directeurs don u bɔr'u place de la ninnu ye directeur gɛnnenw don minnu ka bɔ place la ou bien a dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u sigalen don u yɛrɛ la ko dɔw la donc u nalen bɛ ka na pression kɛ an ka se an ka kuma e ko transition banna ka ban i bɛ mun sigi ka fɔ ko ye transition la bilen e ko k'a banna n'a banna fɔ k'an ka taa élection na nin don n'i dalen don i yɛrɛ la e tila ka fɔ ko ka 6 mois fara kan mɛn k'aw bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye mɛ kuma i b'i yɛrɛ sɔsɔ ADEMA tɛ dɛ ADEMA yɛrɛ de ye transition ye ne tɛ dɛ le premier vice-président du CNT c'est qui c'est l'ADEMA minnu bɛ Assimi ka loi ta ka voter Assimi majoritairement k'a fɔ ko Assimi ɲɔgɔn tɛ yen ka sariya ta min bɛ Assimi dɛmɛ baara la jɔn y'a kɛ ADEMA tɛ yan qui préside les sciences ADEMA tɛ ala ka hinɛ Mariamaca la a tun bɛ min CNT kɔnɔna tɛ wa jɔn de bɛ commission financière baara kun na Jarasoba tɛ yan RPM tɛ yan mais a ye kuma a ye tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye aw kana parti waribɔla ani parti tɔndenw tɛ kelen ye o de to parti tɔndenw bɛ ka bɔ k'u yɛrɛ désolidarisé wa n'u ka parti cilen de ye koyi parti bɛɛ u bɛɛ ka tɔnden bɛ bɔ sisan parce que tɔnden ninnu b'a dɔn transition ye nafa min ɲa ninnu degelen bɛ u bɛ baara kɛ ni parti logo de u s'en fout de leurs militants u mago tɛ conférence sectionnelle u mago tɛ conférence nationale la u mago tɛ conférence régionale la sinon n'i bɛ nin décision façon ta transition kan ka ban le 26 mars e kan ka mun kɛ e kan kabiri depuis mois de février i bɛ constitution daminɛ i ka parti mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a transition bɛna ban mɛ sira jumɛn ta o ye n'a sɔrɔ parti mɔgɔw b'a ka militant na mais ninnu mago tɛ mɔgɔ la donc kana fɔ ko ADEMA ni RPM ni mɔgɔ min bɔra ka jalaki kɛ i bɛ fili et je pense que d'un jour à l'autre ADEMA yɛrɛ bɛ bɔ ka coordination kɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ gouvernement kɔnɔna na n'u ka parti bɛ ni kulu ninnu kɔnɔna na n'u bɔra ka déclaration est ce que olu fana tɛ se ka bɔ ka déclaration olu bɛ n'o de kɛ o c'est pour te dire a b'a fɔ ko classe ko politicien a kana fɔ ten a y'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ni yɔrɔ bɛɛ ne y'a dɔn k'a fɔ ko nafa n ko ka regroupement n ko nafa tɛ la n ko dusula bɔ don et puis ni jama i b'a dɔn nin bɛna kuma kelen f'i politicien na ni mɔgɔ bɛ politicien kɔ a tɛ i bɛ politicien ka yiri de kɔnɔ n'i ye politicien pɔn ni presse la dɔrɔn mɔgɔ t'a kɔ ayi mɔgɔ t'a kɔ politicien ni jama b'a kɔ dɔrɔn a bɛ kari de minɛ depuis don min na ne ye mouvement 91 mɔgɔw ni Kawju jɔlen ne ko non n ko ninnu ta ye jɔyɔrɔ ɲini Kawju de ko ko ninnu ye vautours ye Kawju de ko ko ninnu ye dugufagalaw de ye Kawju de ko ko ninnu ye zon ye le mouvement an tɛ dɛ an tɛ foyi d'u la u ni Kawju de jɛra depuis ne ye Kawju jɔlen mɔgɔ min kan ka bɔ politique la ni Sunkalo banna Sunkalo tɔ ye tile 7 ye Kawju dara k'a bɛ taa min mɔgɔ min kan ka bɔ politique la ne b'a dɔn halala don halala t'a yɛrɛ sɔsɔ siɲɛ 3 Kawju bɛ halala di a t'a yɛrɛ sɔrɔ siɲɛ 3 ayi o Kawju tɛ cɛ n ko mɔgɔ bi naani de dɔw kɛ jɔyɔrɔmɛ ye sa sabali sa kankelentigi Kawju min sa Kawju min ko ni i y'a faamuya b'a la ni MINUSMA taara ka bɔ maliyaya la a bɔra la sira kelen fɛ adamaden ye fan 3 de ye koyi adamaden fan ba yan fan den yan fan a ko n'aw bɔra CEDEAO la n bɛ bɔ maliyaya la o joli a ko wa ni ala ye Sunkalo ɲuman ban min man kun ani Sunkalo tɔ ye tile 7 ye n'u bɔra ka déclaration kɛ san n'an personne mɔgɔ min bɔra k'a fɔ ko ninnu ye vautours ye aw de ye ka finɛ kɛ o de ye ka finɛ n ko bɛ kulonkɛ de la parce que ni politicien min b'i yɛrɛ kalama tɛ Kawju jɔ i kɛrɛfɛ walayi parti politique ɲɛnama si tɛ Kawju wele parce que i b'a dɔn k'a fɔ a kuma ka taa yɔrɔ si ani jɔn bɛ parti la parti a ka parti tɔ ye jɔn ye
ayi a ka parti e ka mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ ka parti kɔnɔ n'a yɛrɛ tɛ a fo dɔrɔn donc i bɛ mɔgɔ wele ka na ka na jɔ wa parti bɛɛ nin de ye olu donni k'i ma ko politicien tɛ n'o tɛ ale tun bɛ CNT kɔnɔ ka tɛmɛ 4e vice président a tun bɛ joli ta wari la o don Assimi est imperturbable o don transition tɛ kɛ kuranɛ kolo tɛ ale de y'a fɔ yan jɔn ko nin bɛ vautour ye jɔn ko c'est des crocodiles donc an b'an ka jamana de crocodile ma k'aw ji a y'an t'o kɛ maintenant comme Sunkalo banna ale kan ka bɔ parti ale yɛrɛ ka délai ale yɛrɛ ka signature sɛgɛn mais ça n'a même pas d'effet parce que mɔgɔ min kan ka fɛn dabila tile 7 u ka ko tɛ se ka rɔsi o de ye ne k'i ma ko ninnu tɛ kulonkɛkɛlaw de ye n k'u t'u sɛbɛla quoi. Bon, an bɛ ka ye fɛn min ye Sɛri Daniyɛli ye ale fana bɛ ka communiqué kɛ fɛn kan kosɛbɛ depuis kunun déclaration kɛra ka na bila fo su in na la Sɛri Daniyɛli ale kɛlen don ka communication ye k'a ta k'i jɔ n'a ko ye yala i bɛ se ka mun fɔ o ko la. Olu de ye kelen o a bɛɛ binationaux de don alors tɛ maliyɛn ka ko la sa u bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi c'est pour que français de ka bɔ a kalama k'u ye nin kɛ. C'est pour faire plaisir à la France. C'est pour que la France ka bonya la segama. Nte malien fait côté ou. Ni malien ko donné au fi ngate keta. A ko kuma beleba me jona ni Cheikh Daniel te. Cheikh Daniel ba don ni mo gomi. Ou kuma fait mina be o de issue là. Donc à fina la communication n'est même pas faite pour nous. En fait la mingere, on est pas parler de kuma là. Son ambe ko na manku. Mo kun sa rojan. Ayi anw de b'a kɛ mɔgɔ ba non walayi non mɔgɔ si man ka jɔrɔ ayi non mɔgɔ si man ka jɔrɔ n terikɛ n bɛ min f'i ɲɛna barika min bɛ Asimi na i b'a dɔn san 2 kɔnɔ Asimi min kɛ san 30 ninnu ma se k'o kɛ koyi a ka f'u ye dɔrɔn k'a daminɛ premier ministre kɔrɔw b'u la o ministre kɔrɔw b'u la k'u ka bɔ k'u ka bilan fɔ k'a fɔ transition ne sera ka min kɛ aw m'a kɛ n'a mɔgɔ kelen sera k'a fɔ n bɛ fara o kan ne bɛ fara o kan. N'u sera ka bɔ k'i jɔ Asimi ka san 2 kɔnɔ ne ye n to ministre la Asimi ne sera ka nin dilan awɔ n kan tɛ ka dɔ ta ni arrêté ministériel ye fonction publique la n kan t'o ma dɛ n kan tɛ marché d'i ma dɛ n kan tɛ chef de cabinet ma i ka parti denmisɛnninw ou bien fɛn chargé de mission ma n kan t'o ma dɛ k'a sera ka ko dilan a y'u wele ka na n'a min sera ka fɛn kelen fɔ k'a y'a kɛ ka tɛmɛ transition kan ne bɛ fara o kan. Awɔ mais a kun ka bɔ dɔrɔn ne m'a f'i ɲɛna n k'u bɛ se ka congrès kɛ n ko million 10 ninnu ma ne m'o f'e ye yan million 10 n'u sera ka bɔ congrès kɛ n bɛ million 10 ninnu ma cɛ tɛ yen mɔgɔ minnu ka parti kɔnɔna la a bɛ u yɛrɛ mɔgɔ kelen t'u kɔ u b'a fɔ an ka taa élection na a bi u kunna élection t'u kɔnɔ koyi u bɛ fɛ ka don gouvernement la mais san 3 o tɛ baara la. San 3 o tɛ baara jɔlen kelen na san 3 o bɛ ka jɔ dɔrɔn ayi ka mobili lajɛ kɛ walayi bi an ka mobili ka ɲi n'u ta ye bi n ko charge de b'u kan dépense bɛ ninnu kan e b'a dɔn clim bɛ so kɔnɔ denmisɛnninw bɛ si clim kɔrɔ groupe bɛ da la jamana de bɛ carburant d'i ma jamana de bɛ bon d'i ma jamana de b'i ka courant san jamana de b'i ka ji sara san joli bɛ tigɛrɛ fɔ la i ka parti kelen don subvention talen don ka d'i ma e ka bɔ o bɛɛ la san 3 a bɛɛ kelen ko n ye cabinet dayɛlɛ n ye cabinet mun ko consultation o bɛ mun fɔ politicien bɛ kɛ bin jumɛn ye n'a bɔra ministère la politicien bɛ kɛ fɛn dɔ de ye o politicien ka baara ni bɛ yen ni politicien kɛlen ka bɔ ministère la a bɛ kɛ fɛn de ye cabinet consultation o bɛ mun de a b'o de dayɛlɛ k'i sigi dugu mana jɛ ko mɔgɔ kana dɔn ka tɛ baara la politicien bɛɛ cabinet de b'a bɛɛ bolo n'i ko k'i bɛ taa min ko puwa ka bureau k'a bɛ mɛn ko cabinet de consultation a t'i sigi sɔgɔma ka livre kalan ka sigi na wula fɛ. fo an ɲɛ b'a la u ka déclaration kɔnɔ u ma u da maga Mali problème na fɛn kɔni bɛ déclaration in kɔnɔ k'u b'a ɲini ko ka sigi ka kuma kɛ walasa ko an bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna la o kɔfɛ e bɔra ka nin parcours ba in bɛɛ fɔ fɛn min ko Asimi Goyita ale sera ka nin bɛɛ réaliser mais pourquoi u tɛ nin kalama u dun bɛ Mali kɔnɔ u da tɛ maga na wa u da ma maga Maliɲɛnw ka gɛrɛ la olu kɔni ye kuma fɔ k'an ka taa kalafili la. gɛlɛya t'u kan ninnu bɛ fɛn o fɛn dɔn o ye accord signé ani rebelles ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ Mali d'u ma sisan bi i sera karamɔgɔ Algérie nɔfɛ sisan ka accord signé awɔ an bɔra fɛn min na an bilahi Mali d'u ma sisan i b'a mɛn sa ko Mali accord 2 signé n'a ma kɛ i b'a fɔ ma tout a y'u essayer dɔrɔn 3 mois a b'u ka bilan lajɛ a bɛ kɛ accord signé de san 30 kɔnɔ n ka accord 6 de signé de 91 à nos jours on a signé 6 accords avec l'Algérie. On n'a jamais, depuis la comme Mali armée d'Aki, n'est-ce qu'il a le mal. Tant qu'il y a une armée, quand on négocie à Asimi Kli.
armée qui n'est chez Kidalma, avec des munitions, des bataillons, avec des armes lourdes. Qui n'est chez Kidalma, quelle restera fait à 2023 à Simikli. La belle négociation, on a toujours négocié la paix à Kidal. On n'a jamais imposé. Quand Johan quelques 5 ans, on est malien des armées de Bamboula, on est malien à Kerasimikli. À Kerasimikli. On a bien accord signé. En formant de nous faire qu'il y a un accord de signé avec là. Subhanallah, il n'y a personne qui a le fond, pour qu'il y ait au côté. Non, qu'il y a la population, ni qu'il y a la population. Non. Aïe, qu'est-ce qu'il y a? Aïe, moi, je vais vous faire l'élection. Wallah, nous allons pas l'élection parce que tu te fous le terrain. Ni moi, je suis ça, nous voilà les pour l'avion, kata, on a mentor, nous la mec à Singana. Non, vous êtes à Rochi. Non, Rochi, notre mot, on a visité le terrain, ça va aller nous. On ne comprend pas, il n'y a pas de délit. D'accord, et vous m'avez. Demɛbagaw u famana ka fara ɲɔgɔn kan ka conférence baw kɛ walima ka sortie baw kɛ est ce que a waati fɛnɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan baw kɛ transition soutien bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma parce que a ɲɛna ko min natɔ la nin tɛ ko ɲuman ye yala i bɛ se ka mun fɔ o ko la. Tu sais qu'en réalité an ka bɔ ɲɔgɔn na gosi kɔnɔ quoi. Assimi, Shogel, Maliki Diaw nin bɛɛ ye kelen ye. Nin bɛɛ de ye kelen ye. Transition tɛ politique bolo ka transition bɛ malidenw de bolo. I bɛ fara ɲɔgɔn kan transition na i bɛ fu de kɛ o. Parti politique ko tɛ o. Action de don, action visible. A ye min kɛ a yera, a ye min kɛ a yera. C'est pour cela politiquement transition mɔgɔ tɛ fɛn ba la politique la koyi. Transition mɔgɔ bɛ réalisme de la. An bɛ ka taa bolo min kan transition mɔgɔ bɛ de la o de y'a to Assimi ka candidature c'est inéluctable. Assimi est candidat. A ye kana sɔrɔ ko la yɛrɛ. Ni mɔgɔ min bɛ Assimi nin baara in ka taa jamana to jɔn bolo. N'i y'a ye bi diɲɛ bɛ ka da Mali la c'est grâce à Assimi. A politicien ko Assimi tɛ se ka kɛ candidat ye. Ayi o voilà o tɛ se ka ko de ka candidat mɔgɔ kelen min n'u ka candidat o fana kɛra u ɲɔgɔnna ye. Assimi bɛ Mali to jɔn bolo. E yɛrɛ k'i sigi k'i miiri bɛ Assimi ye Mali bila niveau min na avec des nouveaux partenaires avec une nouvelle cartographie. Avec un nouveau système, quand Mali imposé Dieu qu'on a besoin de Mali kun. Bi partenaire fait besoin Mali de me besoin de Assimi na horan de kam. Dominer il chou ba fo kuli Mali teje. Mali il chou janfa chien saba. Chien fla. Niani il chou djoko saba nandi. En 1962-63, il chou que Mali ka premier partenaire de. La France venait en deuxième position. Il chou fait un bec Mali à Radio Glaro comme Mali là. École mécanique ou comme Mali là. Sénégal Glaro man tratari moteur comme Mali là. Il chou une bedi Mali ma. Ounana Mulbo binin kofé kana il chou ko fait un bejo ali bi bora il était barasoro. Oui, il même ni il boursier nana a compté barasoro comme le plus là. Ni bora il là comme ingénieur bi cassé qui est technicien. Sans Julie, Malien fonctionnaire venu de Congo. Au bord là, il s'y a déjà mille Mali est à peu près 4 escadrilles d'avions à Oudesoro. Escadrille qui est 6 avions. Le Mali avait à peu près 40 avions. Moins de 40 avions au Mali. Mais qui nous Mali va bien torda. Au milieu de l'Algérie libre, moi au milieu 21. Et bah et toi. Démocratie on allait faire un tas pour moi. On a sauvé faire un rebelle blanc. Un rebelle blanc canard. Rebelle ya ida ko no ko Mali armement sera no ko fukata la de mimi Mali kono. On a une flamme de la paix. Quand Mali armée évaluée qu'à la djé. À toi, nous be souligner des missiles sol-sol, un missile sol-air mombé. Quand toi, France, tu as qu'à détruire nord la Libye. Amado, missile Tararom. France, tu as Mali missile lui. Quand Mali armée te fla d'abord, elle est belle qu'on se revoit. Au dos de démocratie et Migi 21 ta, faire le avion encore avionique. Allez, avion, rien, mais ça veut dire avion, mais les mandats les dit. Avion Seroube avancé dans l'idée. Où on t'a dominé au catalogue t'a dominé qu'à dire Francima. Il est chez Migi 21 Haramundi. Il y a une Mali politicien qui est nickel. Il est chez Migi 21 Haramundi. À Alice à Tagla.
Mali de na se régime franchement au milieu de ta san ka Rafale cerveau ka Rafale de la nuit il France avion be ko Rafale a bora migi 21 de la tawo il shi ku yi kala ka Mali te je ko yi domina asimi nunu mena il shi enquête de asimi nunu ga wor tu bulu kofe compte tu bulu dousa ni tu bulu o ma diga jamana yuruku o te fou doni ko khonate mo saru te khon o di il shi normal la grâce à nos dirigeants nous molo bi ko Mali ga deme bi ko politicien molo ko semala politicien mo re contre ken riche mais riche man diga kala so ran la ga biam o yo contrat sur et dalu ma ko assemblée ko na o so ani riche partenariat la riche man diga kala so ga biam parce que abaru nga fo ataro la démocrate yi min tien riche partenariat atsakala kan ni bi riche ko fen fenge c'est grâce aux dirigeants de la transition mo ko dane adidu notre riche ko ga impôt taxi de takana Mali deme bi kare pedi Mali ma ala ni dirigeants nous parce que ils sont sincères dans la kantudu on a une politicien nous ko asinte dans la kanti ni be yele riche ga ini riche dari la kala dinatiela ndo riche kuntere bolla ni mo be domia o le ko riche partenaire 2019 yo contrat ko gagner riche ma kala da so be ka dani na 2019 riche ko Mali ka partenaire ya contrat nous ni riche cher outra avion minsan ou qu'on a ça riche là de outra sans Brésil à 29 super nuit avion di woro dinan vraiment marfatola awo au lieu de avion sans armement avion militaire Miki avion A27 tirano avion mini avion de tout avion di avion on a libéré la na krido kala jabi mun na sanfé o ya fendo katala jinu kuma to ka pine fla bola ka jo ali sinanda avion fla ta rodo avion din woro de kuno dinan ne na marfa fene to la kaka ka bola anga politicien bado be o ka ta Brésil kata minen koro fela do la jey kata epavu sain il ko kulu au sol minen koro fela piment aba san domina wallahi ko seri ngara hore ako kana san ko avion minde ako e kabasa chere ni Mali politicien kelela kate feri ko mo tan diga duguma ko batete malien kale malien ko me ka fara kala kata ngolo ne sangana aya 103 milliards 800 avion epavu avion mi deuxième guerre mondiale ke kata minnu fa ɲɔgɔn kan hélico piment kana n'a ye a segment man ɲi a piston a fansi man ɲi a yɛrɛ ni cocktail bilala ɲɔgɔn na le brésilien ani brésilien bilala ɲɔgɔn na a tigi bolilen do bi o ko kana kɛ a nana n'a ye ka non avion nana bin ka mɔgɔ ni dɔ faga n ko juguya dɛ n ko e bɛ nin ka juguya dɔn Musabugu u ka jugu ninnu man ɲi dɛ n'u tɛ saya filɛ foyi mais k'u bɛ se ka saya compter ka ɲɔgɔn na gosi n'a ye de e tilela mɔgɔ kɛmɛ duuru sara e fana tilela mɔgɔ kɛmɛ ba kelen ma sara u den t'a la u muso t'a la ninnu b'u sigi de ka saya bilan kɛ Bamakɔ yan e tilela sa mɔgɔ ba kelen ma sara e fana tilela mɔgɔ kɛmɛ duuru ma sara ils ne font jamais pour stopper l'hémorragie o hélico piment fila in Assimi de nana ka tila k'a lawuli a tun b'a Assimi fɛ hélico bɛ boli la bi a bɛ boli la voilà. Bon, an bɛ kuncɛ. A t'a to ten a bɛ kuranɛ. Kuncɛ mais o ye u kɔni bɔra ka déclaration kɛ mais an ma autorités ka communiqué mɛn a kan yalama e bɛ conseil jumɛn di gouvernement fɛ n'u bɛna bɔ ka ko. Autorité bɛ autorité de jaabi sa autorité tɛ nin fɛn jaabi sa Musa a fɛnɛ ka sabali sa a kana kɛ b'a ko kungo tɛ transition da la sa. mais jamanadenw tɛ. non jamanaden jumɛn autorité bɛ autorité de jaabi. ɛ mɔgɔ nana fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a fɔ u ye kuma fɔ o. u ko b'a ɲini u fɛ. u ko k'olu wele. u ka sigi u ka sɛgɛn dialogue intermalien tɛ yan u tɛna sɔn tolu se ka don kɔnɔ. olu mɔgɔ bɛ wele façon min na o banna ko ye k'a fɔ bon n'an bɛ nin kɛ n'a sɔrɔ i ka mɔgɔ bɛ justice la o bɛ to yen n'u tɛ don dialogue kɔnɔ a ka ɲi mɔgɔ si tɛ wele a d'a ma a n'o banna o banna pewu voilà merci. an ka politicien dɔ bɔra k'a fɔ ko n'i ye bilan ta k'a lajɛ san 60 tɛmɛnen filɛ nin ye ko ka bɔ 1960 la ka na 91 la ani ka bɔ 91 la ka na 2020 la ko ka bɔ 91 la ka na 2020 la k'o bilan ka ɲi ka tɛmɛ dɔ in kan. Yala i ka yeta ye mun ye nin kuma ye k'a bɛ défi lancer ko ni maa min bɛ se ka bɔ ko ka contrat fɔ. ɔ maa ma si kɛ défi la ale b'a fɔ ko France ma Mali bali ka foyi san o mɔgɔ kelen de tɛ yan o mɔgɔ kelen de tɛ yan o mɔgɔ kelen ale de m'a fɔ k'a fɔ k'an bɛ taa tugu sisan ko min kɛra Mali la n'u y'an attaqué k'an ka sous-préfet 6 faga k'an bɛ taa ko la k'an ma segin ni o mɔgɔ kelen tɛ yan ale k'i miiri o bilan dɔrɔn ma a tagali min kɛ ni tiɲɛni kɛra k'o bilan dɔrɔn tɛ yɔrɔ kabini a ka Mali da nin Mali la kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ka taa yɔrɔ la ka na ka mɔgɔw to yen o de la kɛ yan. Ayisa mena o
flamme de la paix marifa min jenna bi n'o marifa kun bɛ a kun bɛ dɔ de fara jama kan misiri mun jenna kanu mun jenna métal mun jenna comme ale ko a ma deli ka kɛ parce que i b'a dɔn n'a tigi kumara quoi i b'a fɔ ko non ka ko i b'a fɔ ko non ka kun ka i b'a fɔ ko mɔgɔ ma deli ka jamana mara n'a kumara non ne b'a ka discours lamɛn o n'a kumara a bɛ kɔnɔ ko non ko seba kalama k'a bɔra diaspora la ka na i b'a fɔ ko nin ma deli ka Mali mara siɲɛ kelen san min na ale ka gouvernement yɛrɛ sigira ko k'a bɛ gouvernement yɛrɛ placer k'a bɛ a placer contre la lutte contre la corruption ko gouvernement in bɛna corruption de kɛlɛ o san de Banque mondiale yɛrɛ y'en suspend ale yɛrɛ sigira san min na ale yɛrɛ sigira san min na ko corruption bɛ kɛlɛ o corruption de juguyara ni san corruption bɛɛ Banque mondiale yɛrɛ ye papier de bɔ k'a fɔ ko k'an suspend ko n'o tɛ ko tɔnɔkɛ kana d'a ma o kɛra ale tile de ale kumakan a y'o o to yen kana taa yɔrɔ jan ale de m'a fɔ wa ko n'i bɛ taa Kidali ko i bɛ t'i sara mɔgɔ dɔ ko ale ka to Kidali k'u sara ale la k'a fɔ ko i bɛ t'i sara mɔgɔ la est ce que ne mɔgɔ bɛ taa Kidali mɔgɔ bɛ sɔn k'o fɔ wa n ko mɔgɔ ye ko in ɲɔgɔn ye k'i sara la de an ni mɔgɔ bɛ taa Kidali don min est ce que an y'an sara mɔgɔ la ala abe mɛ ka taa Kidali don min na est ce que an y'an sara mɔgɔ la mais ko ambassadeur taara ale sɔrɔ ale ka bureau kɔnɔ ko k'a fɔ a ye k'i ma taa Kidali k'i sara rebelle la wa n k'o fɔra ale de ma. sinon an yɛrɛ balila k'e tigɛ dalen gabakuruni na. n y'o de f'i ye o. bon ale de t'a la ni ambassadeur falen a yɛrɛ la ka n'i ɲininka a b'a dɔn ko fɛn t'i bolo ko wa i tɛ se fɛn na n'o tɛ bilahi tɛ ko i kana Ismaël Ouagé ɲininka ambassadeur k'a fɔ ko i seba kalama k'i bɛ taa Kidali k'i sara jɔn na n'i y'a kɛ Assimi Goïta ambassadeur n'i wulila n'a m'i kɛ wele k'a fɔ ma to Assimi b'i datugu walahi ala donc o politicien min kumara ale ka kumaw jaabili man ne parce que mɔgɔ t'ale ta fan dɔn ale kɔni bɛ kuma ten n'o tɛ tiɲɛni min kɛra ale bolo ne ma deli n'a kɛra mɔgɔ bolo n'anw talen an n'a bɛɛ Mayiga taara ka taa kaburu in ta ka taa fatiha ta kaburu kan Kidali ka un kɔnɔna la est ce que n'i y'o f'olu yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw sar'u bolo ko u hakili t'olu la yɛrɛ u bɛ kuma Bamakɔ yan de o sinon baara fɔlɔ ka kɛ bi après ko Kidali min kɛra dɔrɔn ka t'i jɔ kaburu ninnu kunna ka Ala wele ka dugawu k'i ye parce que ne de ka nali y'a kɛ ni nin kɛra o politicien dɔw donc a bɛ nin to Ala ma de ni ninnu kumara quoi i b'a dɔn i tɛ baara kɛ ni ninnu kumakan quoi ni ninnu kɔni kumara i b'a kuma bila kɛrɛfɛ de i bɛ tɛmɛ ka kuma sɛbɛlama fɛ parce que n'u kumara i b'a fɔ ko k'u ma deli ka Mali mara.